noro aka saka yelike khofo obikana aywa apuki ya nyugo ka fle abika ta fando ife ukaba ko alendo ukabana gwanendo balaka fle like holin hop ani urud amun Zulaykha Allahu akbar. Zulaykha c'est masa c'est tigi masa Allahu ta'ala yo norobla anyela. Allahu akbar. Allahu akbar. Edete Yusuf ye. Yusuf ye. Mude kenela ya alaka nabi nyuma. Nanya bila koy. Mani sujara. Nanya bawla nebika yilike. Nebika yilike. Allahu akbar. Nefertiti Athinat Yusuf ale la yele ko sebe enye be la jele na wa ay nenye be ekele pede la befe ka fode ntefe ka mashi fo ekele ne anyini Allah ta'ala fe aka noro segi nenye flama no munena ka ba ngasaka Yusuf ye tuguni ngasoro ka sa nyode nyini ala fe aka nyele ngi yedro ngasoro ka sa wa ni wati fitini kon nana ne be feka ede de feka ma kelen shiye be feka ekelen de ekelen nenye ji kalama nunu ni mu ya ni dabla sa ay abika mun ni nefe ayatu ngasira fanata ni Yusuf lajeli nga inshi wati labana so ni ngasa لا تقلقي زليخا أي كان جرى زليخا فقد جرت مشيئة الله تعالى كان ليني بولامينكا الله تعالى بنا شكرا ده سبعية لا جابا سامنو تمنا أني ما خلوني سامنو تمنا أون ربلا الله تعالى بنا وشيد ديما ولا لا تقرأ على فيه هل ترون لطف الله أو نبي الله تعالى كهين لبانا كان نويا أني بولا ولكن هل تصدقون غابداننا Zulaykha bika yelike koy ولما لا mun ko tawtike فعندما يقومون ninna bi mako ni duawke Allah ta'ala ba jabide ولماذا التشبيه mun ko tambe sika ula رد البصر غير kanye sigi ko ni o ka do ala ka barala masaka ya kalimani yakabo masaka kalimani yakabo tama aditiamini nimi sabu سيدتي mutigi muso tama tiamini أنت بخير كم أصبحت ما كنت أو كرم صغربوي كوي أو كرم صغربوي لقد أثنيت ما يا وشي بلا جلن كأنك بارا دلا شكرا أنا أراكم نني بأولا كوي أنا أراكم نني بأولا هل تريان معي أيضا لطف الخالق دالي مساكا هنا أو نبولا كفرانك وا ماذا أفعل يا نبي ليه منك يا لك نبي نما قل لي كيف أشكر أفني بألا بركة داتشودي في إنسان ني سجودك أبو واسكوا ني سجودك علي أبو واسكوا أو اسجدي لله شكرا سجودك الله تعالى ني بركة داي فإن السجود من أجل ikaro sujudu joya yira lida chanyuma odi yesujudu ka joya yira Allah ta'ala la kaida ka fu yala ka join obe yesujudu la ko sebe Zulaykha abina sujudu ke Allah ta'ala ka Allah ta'ala barakada Allah ta'ala miye anya sigama akhnatun al-ikhmahu kimoni obakrefe holin hop ane rod amun Nefertiti Athinat Allahu Akbar Binarus Malik ibn Zar Allahu Akbar ماذا يرك
كهنة معبد آمون aywa amun batu ke rosma aw nyebe jumele la شيء من شكه fantora aw ka sigala blewa أنا لا أرى شيئا nenyete fuila منذ ساعة abi wati bo e afone ko ne ma hakili dumaye فأنا لست o de koso nete lala to e ni ka ni jafa be sena ibala ka ngene ninte nyai إن عمرا من الخداع mo mi ashi be ke jafa ni namara ani kalola o de ke tlogere bobo fientoy أن تهتدي الطريق eti se akada kana ala ka sira ma fio ما الذي تعتبر تصديقه حماق؟ e kilo jumare na luma ya ni bo nyetigiya Allah taala kilempe o ka seba ya wa أم رد بصر wala zulika ka nyesi gini ibe siga wadela e siga jumare la أنا أشك في الأمرين ne be معا. siga fla bela jirena فأنا لا أصدق ne dalin tala yere أن زليخة ka fo Zulaikha ko ku ye fiento e ka ko ni ne dalin te o yere la Zulaikha ka fiento ya dugu bela jilen bo kalama شك في ذلك. siga to la ko e أنا الآن ne ko ni san ne bala ka siga na soro e de nya kan Zulaikha aka fiento ya ko ni be bo kalama o أنت تشك إذن في wot mana e siga lendo Zulaikha ka fiento ya la لا مانع ba shi to la هل تشك أيضا yala ibe أن siga fana عجوز ka fo ضعيف muso horba la fulendo na fari be poso poso na ka fari be nye e be siga oda تؤمن e be limaniya إن عادت إلى ni Zulaikha صفاتها sigira kana ka demseniya la anaka cenya la kaka demseniya sigi anaka cenya no kera ibe limaniya wa هذا ay أمر ni أكيد ngoni o be kene ka wo ni ngoni ko sebe لكنني nga أؤكد لك mba fiye ka geleya ima أنه لو عاد الأموات hali ni أحياء shu bela gele nyene ma yara عادت الظلمة hali ni نورا. dubu bela gele kera noro ye Zulaikha عود إلى a صفاتها. te sigi ka kɛ denmisɛnnin ye o tɛ kɛ ayiwa Allahu akbar ayiwa Yusuf a ka dangana a y'a biri Zulaikha la alikhmahu hali ni su bɛɛ lajɛlen de kununa hali ni dibi bɛɛ lajɛlen de kɛra nɔrɔ ye Zulaikha tɛ kɛ denmisɛnnin ye a ka cɛɲa tɛ segin a ma Yusuf a bɛna ɲɛsin masaba yi ma setigi masa ayiwa a ka disaw a y'o bɔ a y'a kunnawolo bɔ k'a yɛrɛ majigin Allahu taala ye masakɛ Akhnatun a fana y'a ka masaya fula a fana y'o bɔ a kunna Allahu akbar o b'u majigin Allahu taala ye masakɛ a ye fula bɔ kana ɲɔngiri Allahu taala ye a ka hakilina dila in cɛkɔrɔba o fana y'a ɲɔngiri Allahu taala ye Malik ibn Zar ani Binarus olu fana y'u ɲɔngiri Allahu taala ye Asinat ani Nefrititi olu fana y'u ɲɔngiri Allahu taala ye nin kɛnɛ ye nin ye majigin kɛnɛ ye ka ɲɛsin Allahu taala ma somaw bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna nimi sabu ale fana jɔlen Yusuf abina Allahu taala wele setigi masa min ye dali masa ye masa min ale de bɛ dali kɛ ka dali segin ayiwa nimi sabu ta fara i ka Yusufu kan dɛ nimi sa fana taara ka taa ɲɔngiri Allahu taala ye nin ye majigi kɛnɛ ye ka jɔnya yira masaba in na an y'i ka jɔn de ye an sɔnnen bɛ i ye masakɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen u y'o sabati nin kɛnɛ kan Yusuf a b'a la ka Allahu taala wele Allahu taala min ale de bɛ dali kɛ ka dali sinti ka tila ka dali segi masa min n'a y'a ja denyɛrɛnin a b'o kɔrɔbaya k'o si jɛ yɔrɔnin kelen masa min n'a y'a ja maakɔrɔba k'a lasegi ka na denmisɛnniya la masa min bɛ se o la walama yɛrɛ ka maakɔrɔba si jɛ k'o kɛ denyɛrɛnin ye yɔrɔnin kelen masa min bɛ so la ale Allahu taala ale de ye dali sintili masa ye ale de ye dali segini masa ye a bɛ k'a ɲini masa in fɛ masa in kelen pe maa si tɛ se fɛn min na ni Allahu taala kelen pe tɛ Zulaikha a kɔrɔla k'a dɛsɛ k'a farin pɔsɔn pɔsɔn k'a ɲini Allahu taala fɛ n'a ka se ye a ka cɛɲa Ala k'o segin a ma a ka denmisɛnniya Ala k'o segin a ma bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna fini birila a la Allahu taala a b'a ka baara kɛ fini jukɔrɔ Allahu taala n'a ye fɛn min laɲini a b'a fɔ de kun
fayakun. Allahu ta'ala na ifami lañini aba fore ke obesinga ke bela gilenyana alikhmahu apuki kimoni khofu tama tiamini o bela gilembe kenaka Yusuf abalaka Allahu ta'ala wele setigi masa min foshita kenye sangolo ani dukolo la asinat nifrititi binarus malik ibn zar aywa fini bika jigi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Zulekha segera demseni yala Yusuf ya soro cugo minna ya Allah aka kenya segera ma Yusuf na makatu la halaya minna ala ya sigite ya Allah be kamana gwanelo Zulekha kara demseni muso gorbaya ayobla fari posoni oblara fari ben nura nona Allahu akbar bulongonu bela bena ka nyew be nye anyu be kun tollendo ka bedla ka nye subhanallah la ilaha illallah la ilaha illallah ma foste funakira Allahu ta'ala kabako Zulekha aywa khofu be kamana gwana binarus malik ibn zar c'est masa écoutez muso akirna ayata la ilaha illallah Yusuf rasulullah ma foste funakira Allah ta'ala Yusuf ye Allah ta'ala ka kide Allah ta'ala ayaka siddal luira aywa bela gile nyana Allahu akbar masaka yare kamara gwane ikhnatun ala da madda sura kula حسنا الخماه ايوه الخماه انينا سا زليخا فلانيه اكن يرى كنت اعلم لكم بعدو إن القلب الذي دسكومي نيه ما وachama sama alaka jauna ku belagire nyashi kafiriani flanga fuyama emi yoke e duskunte seka kada ni Allah taala kan noro e tugoshira ne bodo ما زلت على عنادك بعدم halisa alisa ibe kara ga iti kara yuda shi kala la halisa ibe ka tugu amunde ko amuni mi e dese bato e amunu dese le lafule ibe tugo de ko halisa ne beta fara yuda sifuka aywa ne beta fara yuda sifuka لا أريد أن أكون من أتباع نتفكك أمور لبطو باي نكوفي يلا هل يقبل توبتي نبي الله يلا الله تعالى كان يما يبسو نغا توبي لا نبي توبي أهلا بك خوفو خوفو بسم الله بسم الله خوفو بسم الله الله أكبر خوفو كنا جاي على تاي كان على تاي يوسف بن دوكاي تاري بي خوفو الله أكبر خوفو أي توحيد سرو خوفو أبورا بوليكو أتورا الله تعالى كان نبي مانكو خوفو أبورا بوليكو لا كادو توحيد لا الله تعالى كريم بي يوسف بالاكا دوكاي يوسف بالاكا دوكاي الله أكبر الله أكبر زليخا يبهر لوا Zulekha ngotigi muso wuli baka jiseri aka ni ma min kirina na we jiseri ala aba aywa nyana yele
Allahu akbar. Zulaykha musokɔrɔba ya banna. Allahu akbar. Zulaykha ana dungare sene ka yɛrɛ lajɛ. Ya Allah. Zulaykha ka cɛɲa segira ma. Yusuf nana ma ka to lahalaya min na Allahu taala y'a segi hakɛ. Ni koyi mɔgɔ danna koyi. Allahu taala a tɛ nin kɛ maa bɛɛ ye dɛ. Ala tɛ nin kɛ maa bɛɛ ye dɛ. Zulaykha. Zulaykha, Ala ka hinɛ ɲɛsira i ma dɛ. Zulaykha, Ala ka hinɛ ɲɛsira i ma dɛ. Ani Ala ka nɔgɔya. Zulaykha, Allahu akbar. A bɛna sujudu kɛ Allahu taala ye. Ka Allahu taala barikada. Allahu akbar. Ni koba ye setigi masa n'a ye fɛn min laɲini a bɛ s'o la foyi t'a dɛsɛ. Allahu akbar. Ala fo ka Ala barikada. An nisɔndiyalen don i kɛra denmisɛnnin ye i kɛra cɛ ɲuman ye ka kɔrɔ fana. Ɲɛ fila kun bɛ ne fɛ n'o bɛ yeli kɛ ni ɲɛda kun cɛ ka ɲi ka kɔrɔ fana. Nka o waati la ne kun tɛ ayiwa u dabaga dɔn dɛ. Ne kun tɛ u dabaga dɔn dɛ. Ne kun tɛ u dabaga dɔn. N bɛ Allahu taala fo ka Ala barikada. Allahu taala min y'a ka hinɛ ɲɛsin jɔnmuso ko ta kɛla i ma. Ala min y'a mago dɔn ni jɔnmuso ayiwa juguman kɛla in na. Ala a bɛ Ala fo a ka Ala barikada. Ala min mago dɔn ale la. Allahu akbar. Kutigi muso Yudar Sif a bɛ kabakɔnɔni kɛ kɔfɛ da kɔfɛ a bɛ fɛ k'i kunbɛ ɲɔgɔnya. Ayi sisan tɛ a y'a fɔ a ye k'a ka hakɛ to ɲɛ a ka waati dɔ d'u ma. N'a ye jɛn di yan ne bɛ fɛ ne ni n tigi Ala ka fɛrɛ ka waati dama dɔ kɛ. Ne tɛ fɛ k'an hakili tugu la ni fosi ye ni Allahu taala dɔrɔn tɛ. Ne tɛ ka foyi faamu dɛ. Nin ban ye sababuya kun ye mun ye ne t'a dɔn min kɛra. Nka ne bɛ min kɔni dɔn dɔrɔn o ye k'a fɔ ne labɛnnen tɛ ka Yusufu kunbɛ ɲɔgɔnya nin waati in na. Awɔ n b'i deli i t'a fɔ a ɲɛna a ka yafa ma wa a ka hakɛ to n ye. Ko ka hakɛ to a ye ko a tɛ fɛ ani Yusufu ka ɲɔgɔn ye sisan. Zulaykha ko Yusufu ka hakɛ to fɔlɔ ka waati d'a ma fɔlɔ a bɛ fɛ k'a ɲɛsin Allahu taala ma a tɛ fɛ ka hakili sugula ni fosi ye. A bɛ cogo di ni waati in na? A bɛ hɛrɛ la basi fosi t'a la. An bɛ se k'a kunbɛ ɲɔgɔnya sisan? Ayi sisan tɛ. Sisan a tɛ fɛ k'a ɲɛsin ma dɛ. A tɛ fɛ k'i kunbɛ ɲɔgɔnya. A tɛ fɛ k'a ɲɛ sisan wa? A b'a ɲini fɛ awa i ka jɛn d'a ma aw ka ɲɔgɔn ye baliya la. A bɛ fɛ ka fɛrɛ Allahu taala ma tile damadɔ. A bɛ fɛ a ka to a kelen na ani Allahu taala. I y'a ka kuma in faamu wa? Ne ma foyi faamu. Ayiwa a ka kanu kɔrɔ in a n'a fɔ ne ka banni min kɛ n tɛ ka nin faamu dɛ. Ne y'a ka ko faamu ne y'a faamu a ka lahalaya n y'a faamu. A y'a to a n'a ka kibariya. Ne hakili la a magoba de bɛ ani Allahu taala ka fɛrɛ. Ko in ye jumɛn de ye? Ne bɛ fɛ k'a faamu ne bɛ fɛ k'a dɔn. Tare bɛ Zulaykha ye. Nin ye kunnadiyaba de ye nin ye hɛrɛba de ye. A bolila bɔlɔngɔn na ka taa se bɔlɔngɔn na wɛrɛ la. A ye da bɛɛ lajɛlen gosi f'a Yusufu k'a da sɔrɔ kuma min na. Tuma min na ale lafulen a kɛlen ka da gosi a bɛ fɛ Yusufu ka n'o ka ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya. Nka min ye da yɛlɛ a ye o ka ɲi ka tɛmɛ Yusufu kan o bɛ hinɛ o ka nɔgɔ ka tɛmɛ Yusufu kan.
wode Allah ta'ala القول ni kuma yin gone ni ya famu يوسف baro Yusuf ka cenya be fleti godi Allah ta'ala ka cenya koro ani Allah ta'ala ka hine ألا يحق لي أن أحسد otmana fa mangane Zulekha ne ka hasidiya akan ni kuna jaya naka ni heraina الحسد ليس ay بشيء hasidiya ote mabawo ka tabuloy لك أن تغضب nga ibisi ka nyebo a fede لقد اختلت بمعشوق o sa gone ani kanu femere de ferela وأظن min kan yi kate maneka ne akilla o fereli ano kanui o biso nga tle binani ke 40 يوما tle binani أجل awo تخرج من عزلتها atubaka ferena ka kon tle binani nyede ani ala de bala sisa لقد صبرت asabarila انتظار لقائك لسنوات aywa ki kumbe san chama yoke otmana sita wati sera ifana ma ifana ka sabari ina ka nyogo yela tle dama don ifana tur sera Yusuf tur sera ifana ma ifana ka sabari ka makono Zulekha sisa ani Allah ta'ala do Yusuf kanu o yala se Allah ta'ala kanu ma sisa ani Allah ta'ala de do anyete foshila aywa halisa Yusuf balmaw o mase folo du ta'ala to sera dugu tagala tɔw sera ni a tile saba ye nka Yusufu balimaw o mana ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ ka sira lajɛ bɛɛ lajɛlen kamana gannen do اليوم o أيضا mana bi fana koyi o mana bi fana Yusufu balimaw o mana dɛ ayiwa nin ye Yahuza ka denbaya ye Yahuza muso ana denw Yahuza ka denbaya filɛ bɛɛ de bɛ ka filɛli kɛ Yahuza ka denbaya Allah o mana dɛ dugutagala tɔw nana ayiwa nin ye Lawi ka denbaya ye Lawi ka denbaya o de ye nin ye لما بكاؤك يا أمي n ba i bɛ kasi mun na والأصحاب n سفرها ko dugutagala tɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ na ko an kana jɔrɔ k'u bɛ na ko baasi t'u la لماذا لم يأتوا mun de ko sɔn u mana nin ye Lawi muso de ye Lawi ka denbaya u bɛ na o bɛ na o bɛ na Yusufu y'a balimaw mara ka tile saba min kɛ o de bɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dugutagala tɔ minnu nana u ɲɛmɔgɔ de filɛ nin ye Yakin minnu nana ka kɔn u ɲɛ ni y'ale a n'a furumuso لم ينبغي أن تأتوا aw kun man ka na كان عليكم الانتظار aw kun kan ka Yakuba denw makɔnɔ an'u kana ɲɔgɔn fɛ de لولا أننا وصلنا n'an kun ma na sisan joona san kun b'a sɔrɔ kɔngɔ y'aw bɛɛ lajɛlen faga ka sababu kɛ kɔngɔ ye n'an kun ma na joona ثانيا ɔ filanan fana لم نكن ندري كم علينا an kun t'a dɔn an minnu makɔnɔ tile hakɛ min an kun t'o fana dɔn an b'o kɛ cogo di فقد أخذوهم ولم نعد u y'u minɛ ka taa n'u ye an b'u ye tuguni an b'a kɛ cogo di ayiwa Yakuba fana bɛ kamana gan na Yakuba i denw ka dugutaga man di dugutaga fɛn o fɛn n'u y'o kɛ kamana gan b'a la Yakubu alayhi salam ani Laya ayiwa nin ye Laya ye Laban masakɛ Laban o denmuso Yusufu ba Rahil o balimamuso fa kelen ba kelen ɲɔgɔn Allahu akbar bɛɛ sigilen bɛ o kamana gannen Yakuba denw ma na dugutagala tɔw nana bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na Allahu akbar o bɛ ka na أترون an ɲɛ b'a la wa dɔw b'a la k'an makɔnɔ buguso kɛrɛfɛ koyi tiɲɛ don n'i ma fili nin ye n fa de ye koyi n'i ma fili n fa de don koyi u nana ما ذلك الغبار n ye tɛ nin gɔngɔn in na nin ye Benyamin ye ani Dina u balimamuso Dina أولئك هم حق olu do koyi awɔ ذاك الغبار السائر إنما nin gɔngɔn in ye olu de ye olu do لقد جاءوا u nana koyi لقد جاءوا u nana جاءت القافلة يا جدي sere nana koyi mɔkɛ sere nana وصلت القافلة sere sera
sera sera usera لقد وصلت القافلة. sera sera Allahu akbar Yaqub anilaya وصلت القافلة sera sera وصلت القافلة sera sera unana tile saba kɔfɛ o sumayara tɔw kɔfɛ ni tile saba ye unana u bɔra Yusufu yɔrɔ nka u t'a dɔn هيا لاستقبالهم. an ka t'u kunbɛ Allah unana أولادنا يا نبي الله. Ala ka nabi ɲuman an denw sera koyi an denw sera ne ye Yakuba mɔdenw ye Allahu akbar u ka t'u kunbɛ ɲɔgɔn ya u ye Yusufu ye nka u t'a dɔn u sera tile saba kɔfɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kamana ganna السلام عليكم يا أبا. kisi bɛ aw kan yan fa kisi b'aw kan وعليكم foli b'aw kisi b'aw fana kan نضع أحمالنا a ye jɔ fɔlɔ f'an ka se f'an ka doniw jigi aw bɛ cogo di han Allahu akbar foli bɛ Ala ye ayiwa Yakuba taara dɛ Yakuba taara a den ninnu a tɛ fɛ ka a ɲɛsin u ma ayiwa o yeli man d'a ye u b'a hakili jigi Yusufu ko la ayiwa Yakuba taara dɛ i y'a ye Dina لا يريد أن يبقاهم وجها a tɛ fɛ u kun bɛ ɲɔgɔnya ka ɲɛsin u ma ثم أنه مسرور k'a sɔrɔ u ka nali yɛrɛ diyara a ye هذا واضح. o bɛ kɛnɛ kan o يريد أن يسامحك. a tɛ fɛ ka yafa u ma de o بنيامين. Benyamin. Mɔgɔw nana koyi dugulamɔgɔw fana nana dugulamɔgɔw nisɔndiyara u nana ni ɲɛnajɛ ye ni dugutagala nana u b'u kunbɛn ni ɲɛnajɛ ye أنا ذاهب الآن عند أبي. sa ne bɛ taa n fa yɔrɔ sa Benyamin ko a bɛ taa fa yɔrɔ n de du fu ya fɔ ne ma ko ayiwa dunu tɛmɛlama min ayiwa ni sariya jɛna n'a ye a bɛ se ka fɔ ayiwa kɔɲɔw la ani ɲɛnajɛw la kɔɲɔw la ani ni dugutagalaw nana du fu o de ye nin ye ayiwa dunu belebeleba ninnu sariya ma jɛn n'a ye nka dunu tɛmɛlama ninnu ayiwa jɛn kɛra ni nin ye ni cɛw ni musow ma ɲagami ɲɔgɔn na u nana Allah u nana kamana gan kɔfɛ bɛɛ kamana ganna u nana ayiwa dugulamɔgɔw fana u nisɔndiyara n'o ye Kanaanikaw ye aw bisimila aw taare aw bisimila aw bisimila اشتقنا والله. wallahi aw ɲɛnafin kun b'an na aw nɛgɛ kun b'an na sa على رجوعكم. ayiwa aw bɛ cogo di sa aw bisimila an jɔ أين هو أبي؟ n fa bɛ min اليوم الذي غادرتم kabini فيه aw هو bɔra yan don يمر min na a jɔlen bɛ ka sira in lajɛ k'aw jateminɛ تلك اللحظة التي جاء بها الكنعانيون بدون jango yɛrɛ Kanaanikaw nana k'a sɔrɔ aw ma na kabini o waati a bɛɛ lajɛlen kamana gannen kun don لكن عندما اطمأن nka tuma min na n'a fɔra k'aw nana n'a ye aw ye hakili sigira aw kan o la a taara so o kɔrɔ ye a y'a yɔrɔ jan fɛ a b'a la ka taga o أريد أن يبقى. a tɛ fɛ k'an kunbɛn ɲɔgɔnya de o الحق معه. a ta ye tiɲɛ ye dɛ يوسف لا يمكن Yusufu ko in a tɛ se ka ɲinɛ o kɔ dɛ Yusufu ko in a tɛ fɛ k'an kunbɛn ɲɔgɔnya de an tɛ se k'a jagoya kahat sɛmɔnw na a ye taa ni sagaw ye a ye taa ni baganw ye aw fana a ye t'u dɛmɛ baganw la dugulamɔgɔw nana ɲɛnajɛ la إنكم في سروركم. an nana fara aw kan aw ka ɲɛnajɛ la سرورون لعودة أبي. an bɛ nisɔndiyalen don sabula aw denw nana an b'a fɔ k'aw barikada يحفظك الله. ala k'i tanga yakin isa i b'a fɔ ye k'u bɛ se ka taga sisan سنعود ayiwa إلى sisan an bɛ segin ka taa Kanaan an bɛ segin sisan u bɛna segin u nana ayiwa ka na u kun bɛ ni ɲɛnajɛ ye ka fara u kan u ka nisɔndiya la yakin ani tɔw u bɛ ka segin ka taa Allahu akbar Yakuba taara dɛ a ma sɔn a ka ɲɛsin u ma u yeli b'a dusu kasi u yeli b'a hakili jigin عليكم أن تذهبوا للقاء. a ye taa aw fa kunbɛn ɲɔgɔnya إن لم يكن hali n'a sɔrɔ a tɛ fɛ k'aw kunbɛn ɲɔgɔnya a ye taa اذهبوا واستطلعوا حالا. a ye taa aw ka taa ka lahalaya lajɛ a ye taa dɛ في الحقيقة tiɲɛ yɛrɛ la ko ni ayiwa Lawi a ye kuma tigɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni k'u ka taga hali n'a tɛ fɛ k'u ye u ka taga
aywa shamun dona تحية الله على نبي الله alaka foli be alaka nabi السلام nyumaka على نبي الله kisi be alaka nabi nyumaka السلام على نبي الله kisi be alaka nabi السلام nyumaka عليك أبي kisi be ka amfa السلام على نبي الله kisi be alaka nabi السلام nyumaka على نبي الله kisi be alaka nabi nyumaka السلام على نبي الله kisi be alaka nabi nyumaka السلام على نبي الله kisi be alaka nabi nyumaka السلام على نبي الله kisi be alaka nabi nyumaka سلام الله عليك يا أبي alaka kisi be ka yamfa سلام الله عليكم Allah ta'ala ka kisi be aw bela jilenka ما أشد سروري بعودتي ni sujara na kan nale an fana ni sujara ko sebe sabula an sera ki ye tuguni an fa wo jaranye يكون نبي الله an baji alaka na yuba ka soro be herela استبد بنا القلق an jorola aw kande ماذا تأخرتم mun ko so aw mena عزيز مصر azizu misra de yan toy kamara إنه استضافنا ayan duna jigi de koy ayan duna jigi وقد بالغ في إكرام ayan bunya fo ka sa dana هذه الحنطة التي كالها لنا aywa alkama filene de azizu misra ya alkama min suma anye afeni alkama gere gere asali ale nogota la kalata la buta la alkama gere gere nyuma nyuma ما أزكى هذه ni alkama in kasa kadi كأنما أفلتت من عقاب abina fo abora furko de kono sasa تفوح منها رائحة الحياة nyena ma ya kasa be bo ala رائحة هذه الحنطة ni alkama in kasa amabalana de akasa mabalana de إلى أهل كنعان قاطبة awa ko ne yala ay kan ka bela gele bunyawa عزيز مصر azizu misra هل أكرم جميع المسافرين وأطعم ay duta la bela gele bunyawa أنتم wala may awde kere kere ni bunyai دولة سواكم na makani ma tawye لأنه بدا لي أن السائر الكنعاني sabula nyai ina fo kan an ka tonunu ulu mabunya ayo ina fo awu لا بل خصنا بذلك ay awde kere kere ni bunyai في قصره كان ay awde na jigi aka sanga sukono da batile saba na shu ay awde na jigi aka sanga sukono alkamai bora yusuf woro de ko alkamai kasatika balale la abika danu na de alkamai kasatika balala de السبب الذي حدى بعزيز مصر ليكرم abado munde bato azizi misra be aw bunya واحدا awa aw doron na makani ma to ye muna boke aw mo gitamine قيل doko إن عناية azizi misra ay aw bunya بتوحيدنا sabula on be Allah ta'ala kile banciare ليس ay ote so bute فسيارة كنعان sabula kana an ka du ta'ala o bele gide Allah ta'ala kile pe bato bawde ote mundo ko so abe aw bunya aw kile لا ريب أن السبب ay شيء so wure de be so wure be تعمد إلى خادمه الخاص aka barakela وأمره بتولي ayo ya maria odi ka ke aw ga barake denye kan god na jigi ke مصر بلاد عريقة aywa misra dugu baya fama baye فلما يهتم بها mo de ko so abita mago do bagan gena la mo mo be wulu de betugu ko من قبل عزيز مصر aywa azizi misra aka ni bunya ikanya shi awma ne kun ta don هل تعرفتم إليه aw ya don wa ألم يخبركم باسمه ama to fo yewa ama da be fo ya na bo yoro fo yewa ayi لم يبدو أنه nga يعرفنا abina fata don ko ni طبعا o بدا لي ولروبين nga ne rawbuli ko ni akare na fa ndilla ka don abina fa ndilla ka ne rawbuli ko ni anya laje ولكن لم استطع nga amase ka fu famu ala حاجة لقاء ama mago nyini aw fe wa ni bunya ina wa طعامه لكم abika bunya mi ka ma fe nyina aw fe ka fe do nyini حاجة mago do تمنيا na tala fe do لا لا ayi أبداً. fe be babulo fe be babulo ma fu nyina aw fe abi mo nyina aw fe fe be babulo مصر يحب الناس azizi misra abi bo aw fe abi hina ma ka إنه لم يزدنا كيلا كما رأيت nga ma fe faranga sumi fe ngade وأننا صحبناكم وبنيامين na ku farla ka edi binyamin أخذنا سهمين من awa afana ni yoro ku be faranga o aw bashtola إذا أمكنكم أن تحضروا هذا القدر shen no sidaka ni alkama nyona soro فسنجتاز e ka do ka fo gele yin abina te mo ka ni here ni la sonama وسنصبر حتى يحول amina sabari fo no ya kana ni la sonama no sidaka ni soro shen ولكن لا وجود eh لمرة on fa shen wala te ko yi shen wala te
شبرتي إلا إذا فوني اصطحبنا بنيامين فوني بنيامين ترى كفر أوكا لن تخرجوا كي أبون أوتنا بوفنا كلا بنيامين كفر أوكا إلا وبنيامين معكم أوتوفي بودي فو أي أفاوتي أوتي أي أكلا ينتني شامورك كم تنيه عزيز مستر يا أفواني معنا أخانا أكون نام بلما كفتيني نانو منا فلا كي لا يخطئ kwatu sumali mureke anwie atefendama aziz ba musala ba do tugodi ka fo aw balba ke be no ya doni abo do tugodi لقد علم من حديث ay ayo do anga kuma de la koy لنا أبا شيخ anya fa ko fa be mi jorba ye عسى أن يقول ana doni ko saka sika do fara anga ni roka عنده الشك في wala sikara anga kunya la وظننا نستغل akara nya ko aka hine ambi kan ta wode fe ka don yini ka fara an ku awo nya don fa أننا إنما ادعينا akara nya na ko anya fo ka be ne ko sanga sika do fara an ni roka de aya nyini ka la so la aya kali ay ga sikara ma sika dala akwa ma shemere nauna balma ke mana ne te fu suma ka di awma قال إن لم تأتوني بأخيكم akwa ma nauna na doni ستعاقبون mbaw nya ngata yere هذا أبي afa be je no ye ba ay من المحال ay o sika ken ndeson akatane binyamin ye ay ni hakila baw kono mfa yi mada ay ni baw kono Allahu akbar sisa unana obiga daga sigi obiga daga sigi ka ko ni nye o kumbe no de ka ko mi don doni wa alkaba fle ni ye wugu ye ni ne be alkamashi wugu arraha wugu de ni alkama de be shita ka mugu bo o bo so ka la ko ke mburu ni takulay ba munu otmana faramun to la farafana be ashi ni wugu de arraha wugu awo be ka alkama bo boro kono be ka alkama bo alhamdulillah alkama surala o be ka doni jigi wani alkama mugu o bina awa mburu dla aywa fendo be boro kono de ne muye ne lawi muso abora boroinka ne muye ne wari be munde ke boro kono warde ba kono إنها كثيرة حقا aka kya kuyi aka kya أنتم تابعوا عملكم ay tibana ka baray بعد قليل ne bana soni ay tibana ka baray aywa wari flani kuyi من أين أتيت بالنقود؟ ay ne wari bobi إلى حمولة القمح mba boro ka boro ikoro agal ka ba kono o ke tuori بقدر تلك النقود التي دفعناها on ay wara ke mi dingo de ni o ya ha kare نقودنا ay ni anga wari yere de koy e ma boro do wan boro la je بلى aho بلى هو نفسه ni anga boro yere de anga wari أعطانا الحنطة من o ta yi o ta ay alkama da ma gwansa de wa wala ya da ma gwansa de شك في أن هذا الأمر تم عن عمد nin koy fendo bala de أدراك la ليسوا يمتحنوننا kori autika an koro baka la yede سيريد أن يختبرنا إن كنا ajuji misra abika la nasro ambi sigindana ka akadana fe wala batuna sigina yede إياكم أن تكونوا قد غششتم القوم kuraw ma un nambara de kuraw mu nambara ko afa mine de أنت لم تعلمنا ay anfa iman kala anga haramu du ko iman kala wala الأمر ليس كما تظن ay ya bisi atom na لا wote علم لنا بشأن النقود ande fe wari ko in kalama ko yi أن عزيز مصر ajuji misra لكم ويضمن عودتكم إلى مصر مرة otmana mode ko so abala nyi akwai sikata misra ko kura aboke tugori nga على ما تسأل e ka jiban yinga leke الذي يرغب biga kunde yini kumi ma to ajuji misra be fe o ka sey kata tuguni mode ko so abola yini sabula yini kede mu ko so o ka sey ajuji misra yo ke muna لا ندري an hunta do بالضرورة أن يكون إرجاعه للمال ay na foromi siga uma wajibi te علامة على الرغبة في faka kaida ka fo afi ka o buyere ka o karama wajibi ta ko yira de إلى زوج abisi ake fana ay warla sigi sabula ko ko nege tala عنده قبل منه مالا ni mo min na sono la aboka na foromi ne كان منبوذا na bana mo min na aboka war siga o mala ala ba sura yodi ke sabula allah taala na yi jomin kanu abaka baraw belaji de seba ha gafe kono gani ala yi jomin ko
كافأه aba على sara ka bara bela jeng kono ya دفعة واحدة. sien kele aba ka bara bi dama jeng kono ya إنما عزيز مصر iba soro azizu misra ay aw gede ka ba koro iba soro ode do عليكم مالكم ودسكم. iba soro ay ka da furo de sigi aw ma ka إننا do نظن koro أن الأمر كذلك. أي هنا كله وتدا وتدا. عزيز مصر كان مشتاقا عزيز مصر، للقائنا. إيه أبو من يواكم ودا يكوي. شعبنا بسهولة لولا إلحاحنا الدائم. e halanga nali yere akunto so ma famu ya ya fa gele abade محبتي ah والضيافة لو كان ay kanu mi yira na yo da jigi mi ke على ما تقول na so e mi fono do akunto ke de kan na jigi kan bonya otman abi ko men fo عزيز مصر no kera يسير لأمر. aziz misra abala ka kodo de labbe تلك الضيافة aka oduna jigi ka bonya كل هذا الإكرام nim bonya bela jele وهبكم الحنطة من غير أن kal kama daw ma ka soro aba wari fana mine ذلك mi fana ka ba ko e دفعه على رؤية abi ka fo fani binyamin fana ka nyogo ye o kata هذه علائم ni bela jele tamasho de ka ira ka fo aziz misra أمر ما ويسر. abala ka kodo de labbe ki jija o fa abala ka kodo de labbe de أسأل الله ربي أن ngamba ni ala fe aka ke لكن here ألا تظنون أن هذه الأموال otmana دليل على حسن نوايا العزيز itable ko ka funna fure ba da ka fu angari akan kanya shi amma wa ayina furo min blakana هذه على رؤية بنيامين. nga muri ko sabala ka ufa ka bidamin yere يحق لك يا أبي ألا amfa تفتنا بشأن nyere la imanga da auna bidamin ka kula wi joye لكن لا شك في حسن نوايا nga nyere la azizu misra kan ngani nyuma kan shi amma sika shi to la ai مع ذلك una tabe أقبل بأن تصحبوا nette son bidamin ka ta kafara au kan teson الحق معك ata iknya ikoi ولم لا ترسل بنيامين معك mun ko so ite bidamin ci ga farau ka أن هؤلاء لم يتوبوا إلى nono الله sabula umar tubi ka ta Allah ta'ala ma ka bo ka jugma la yo jugma mi ka o balma ke yusuf la umar tubi folo يعبر عن التوبة obuku yera bonya ka bo tubi ma mo ngam tika nemsa mo manga da o tigila ولكن ماذا إن نفد القمح؟ nga dal kama bana do ماذا نفعل عندها يا أبي؟ an ba ke tugo do kuma la ni alkama bana an ba ke tugo di o ma tubi o bala ku yera bonya tubi ma mo amnu ma tubi folo ka bo ka jugma la o yemi ka yusuf ko la leta ta ka da ula benyamin ka ko la هو لم يستطع حتى الآن أن ينسى ذكر أخيه hali sa amasika nyina yusuf ko sumale ko أن يأتمننا على بنيامين abasika da auna tugo de benyamin ka ko la yusuf ko fe وإلا فإن عزيز مصر لن يكيل لنا. aziz misra ko ni na tarna ate fu da ma tugo ni عزة كبده مرة أخرى. abasika da auna tugo an surgu ka din da ma tugo di an te surgu ye de an te surgu ye أخطأنا an filla chien kelen dronde an filla chien kelen dronde وبالنسبة إلى بنيامين benyamin ka ko la نحوي به شرا. ولكن ante duguma la ngini nayi ngam fa bodo tugo di أعلنا توبتنا. أما توبي. وأظهرنا ندامتنا. ama nimsa وقلنا الحقيقة. أما كنيا فنا فاي. العفو والصفح. ama ya fa fana nyina fe دعا هذا العجوز ni to horba chien jolde بقول الحق. aba nyina fe anga kinya foye التوبة والندم. anga tubi kan nimsa ayo nyina fe chien tama إننا لم نستجب. nga ama sika ama so ama hali sisan هما الذي قمنا بفعله. anye munde ke ama fu ke نحن نراقب أبانا anye ban fala منذ 40 سنة. ani asa binani adu sugun bala ka jeni na de fara nyoya ya ama sika kinya كان foye يكفي أن ينبري واحد منا an للقادم kinen بالحديث kunga ta kinya foye rede ويضع حدا لهذه ka sika ni kuin ba do kunga ta kinya fode o bala ka nyoya jala ka nimsa Allahu akbar Yusuf alayhi salam anaka watrubulla Yusuf anaka watrubulla يحيى جناب الوزارسي. Yusuf kabalo تحية الله عليك. Allah ta'ala ka foli bika هل أنت مرهق؟ isega nendo wa ai isega nente بيت نبي ala kana yuma ka so koloshili o belegile kan nata de ko nata dane do شكرا لك. barka da biye فليحرسك الله بحفظه. Allah ta'ala ki koloshi ki tanga Yusuf koloshili ka duye Asinat السلام على نبي الله. kisi be ala kan nabi maka أراك تطيل الانتظار. ibika ma hono ne kere Asinat mi ka bo yoro na kanu be yoro ika balo ika foli biye dole ka bitugodi تمضي معظم وقتها بالعبادة. abika wati beke batula تتحدث. aka kuma ka dogo وقليل نومها. aka snogo ka لا dogo شهية لها على الطعام. dumuni yɛrɛ nege t'a la wala mini
يحيى نبي الله. ala ka nayima ka balo رحمة الله عليه. ala ka foli bi ka هذا للسيدة زليخة. ne Zulaykha ka dugun de wa awon kuntigi جئتها بها لعلها nana mani تخلق dumuni لي. aka sika doni du ala aywa Zulaykha abe batula dron aywa Yusufu ay ko to ne rebe dumuni dama Allahu akbar Yusufu bina dumuni di Zulaykha ma aka bato ka yorola Zulaykha ko ka to ani Allah taala ka fere aka ala fo ka ala barakada ate fe ka hakili sugula ni foshi e fo masaba en kelempe Allahu akbar Zulaykha ate foydo ni ala kanute aye kanu sogo fo kata bo femereka sisani ala de ro Yusufu kanu anginano ko nyere kanu anginano ko Allah taala ka cenya ani Allah taala ka noya o de ba nyekoro Zulaykha dani fen atemena ulu ka hakela ani Allah taala de ro Yusufu kanu anginano ko Yusufu ba kire fe ba kalama folo folo Yusufu kasa akumba soro anula nga sisan Zulaykha akera ala jojumay ani Allah taala do aya do sisan de ka fo Yusuf nana aywa Zulaykha ni Yusuf ya obe kuma nyon fe aywa ka soro udama lamaga Zulaykha ani Yusuf ubala ka kuma nyon fe abena fo Yusuf ni malaka be kuma cigo minna ka soro ube kuma nu dusukun ye dati lamaga Yusuf ani Zulaykha ubala ka kuma nyon fe nu dusukun ye dawti kalamaga moto ta kalama Yusuf narane Zulaykha ka dumuni ye ubala ka kuma nyon fe nu dusukun ye ma tawte bo kalama Allahu akbar ubala ka kuma nyon fe ma tawta kalama dati kalama ubika kuma nyon fe ka nyon jabi nu dusukun ye o fana e kabako ye ngo tigi muso فجرى ولم تقولي تتذكري مجيء Yusuf nana ima bo kalama tugodi لم ألاحظ وجوده أبدا. nema kolosi ka fa ben kere fe fio nga folo folo ikumba kasa sama ka to yoro jandi la yoro jan iba kasa soro اليوم كان بجواره bi لحظات Yusuf lene kere fe ka watike nga ima bo kalama ka fa bi kere fe كان Yusufu معشوقي ومعبودي. ne ka kanu fen kundo nga boto fen kundo folo folo أما الآن nga sisa فأنا أعبد من هو أحق مني. nebe masade bato masame ka kani bato yakate men Yusufu ka تحدثا معا. oh nga aduma kuma nyon fere ayam kuma nyon fe أنتما لم تسمع. aw de mame no tan kuma nyon fe o sisa ko be Allah taala de bato o de kakani bato yakate men Yusufu ka o de cheka yakate men Yusufu ka o de be hina yakate men Yusufu ka Zulaykha aka ko nyachilembe Allah taala de ma ne watina Yusufu ko tare baye ay dagoshi Allah taala de laye bismillah لم أفهم. ne masika famude لا شيء، foi لكن دعوها وشأنها، ayatu ifolo فهي تحتاج للخلوة. amago be ala ka fere اطلبي منهن المغادرة. ay julu fe kuka bo وجود ندمات يضر بخلوتها. no be yo do fo do nya aka fere la kuka bo uka to akilena afu nyana asinat أما أنا فظننت أنكما لم تتحدثا nengena ngaw ma kuma nyon fe ko بيد أنكما تناجيتما مطولا. jaja kuma no fuka jaya لم نستطع سماع. ngaw ne masika me jaw me na kuma la ay baro re ke kuma jaya أنت أيضا أهل للنجوى. ifana ka kani gino nyaye جيدا، awa ifana لا تستهيني بنفسك. kana jon yere la koy إنما أنا ربيبة نبي. ne ala ka no yima kala mo de de فهو من عندي. fe mana ke ne yoro dro o bora e de yoro e de ni lamo o kuma na nyon fe ka baro ka kuma o chaya re de ko nga mo ma ba kala ma fiyo o kuma na nyon fe dusukuna aywa Kanaan konna na halisisa Yusuf kama obiya Yaqub alayhi salam laya هذا كل ما عندنا من قمر. alkamato be ni في البيت أكثر من يومين. awa foiste aba wasat lefla drone في جنة القمح فينبت on alkama bana بحث fona isa o fagade لكن لبنها هو engo sagan no balo onono ngode am balo sona alkama kana sagan no nono ngode am balo sagabe fagati wodi aywa alkamato e lefla dumuni alkamato e lefla dumuni de
alkama to yete fla dumniye يقود همي إسماعيل إلى المذبح ليقدم. aywa aye ismaila min katana kan tigi dorla ne binake كان الله قد أمر جدي بذلك. Allah taala ku yene moke ibrahim de ya maria aka ismaila kan tige إنه تعالى حينما رأى Allah taala mamina na yaye ka fo ibrahima ajola ka ba de kan tige ajola mamina هذا إسماعيل بكثير aye ismaila aya kuma bo ni sarajigiye من السماء على ayo ji ka bo sangolo la ka de ne moke ma الله عوضا عنه. ka ken noro blaye ka bo Allah taala yoro ومن حينه سمي kata o wati la sa ne binake ismail ba fa de ko zabihullah ala ka kan tige li fin لقد رد الله إسماعيل إلى إبراهيم سالما. otbana aye aywa ibrahim ismail la sigata ibrahim ma akishile aywa la yanana ne modon يبدو أن جدتك abena fo awma muso mago benela بمقدوركم. awa be sigata abena fo awma muso nambe ki dola de ayta la ya nambe ki dola foli bi kam muso kisi bi kam muso kisi bi kam muso kisi bi kam muso kisi ba ufanaka kisi bi ufanaka agara tugori تمشين رغم ما بك. e bi kata mata kasoro torobila ha يا الله e ala kana binyuma سنشهد قريبا موت سوني. أولادنا وأحفادنا. ande una kanu baw bila sa anye koro هؤلاء الذين يقفزون munu bala ka pampa ka tulunge de على مرأى منا ومن anye koro bi ka tulunge ke de سيموتون مرحلين كالطيور. ubina sa ka tunyo ko iko kono ubina sa ya fo kono ko سيموتون كالطيور. ubina sa iko kono ne be muneke ترينني مقصرا. enye na ko ne man se ko kewa لم يبق شيء من القمح fo mato alkamala إن لم نشتري القمح. نما القماسة. نتهيأ للمصيبة. anga labe masiba kama ko ne mal kamasa السلام عليكم. kisi bi anfaka kisi bala kana yimaka kisi bala kana bimaka kisi bala kana bimaka السلام عليكم. kisi be auka لماذا لا تتحركون؟ mun ko tawta wala maga هل تنتظرون حتى يبيد القمر؟ aba si fo alkama aywa fo gele aka obela gida halaki de wa wala atala maga لا وجود للحنطة الآن. alkama de soro yoroshi fona kera misra لن يكيلوا لنا ulul أبداً. dina alkama suma on ya bada أن عزيز مصر aziz misra atna fa suma on ye koy ni binamini mata يتوجب علي wajibu do aka ترى إما بنيامين ot bana fune ka binamini ta wala man dum ka saya fe ko de fo لا وجود للخطر على بنيامين يا أبي. farati fujite binamini ka ya glisigi أيضا لم يكن يتهيأ yutu fana diraw matende أعاهدك أبي. ay mala dima أعاهدك أن أحافظ ambe lahi على dima ambe binamini ta kanye تحفظونه كما حفظتم يوسف. aw bata ina fa yusuf ta ko nawa إن لم يصحبنا بنيامين يا ni أبي binamini ma faran ka fa فلن يكيلوا لنا utna alkama suma ka dama koy بل إن دخولنا إلى مصر anga do ay yere o fa farati de شريعة ستقدمون لاصطحاب بنيامين معكم. ot bana tula bana tani binamini ya ofere لا ay أنا لا أثق بكم البتة. nedalinte awla fiyo لن أسرحه معكم nta di ka faraw kante إلا إن foni foni سنقبل بأي أمر an beso imana satisfy fo fomu afo foni أوجدتم عندي ميثاقا إلى fona lahiru dine ma ka bo Allah ta'ala yoro عز وجل أن تحفظ kawkali Allah ta'ala de la ka fo aw ba kisi ka tanga ka segine ma akishile fona yo ke ka lahiru ta Allah ta'ala ja koro ambo lahiru ta afa ambo lahiru ta afa ambo lahiru ta تذكرون ما الذي أي. حل بمعبد abado ashar potogero min yusoro ni dimne ukoro min ke min yusoro agli bola ay ليس هكذا. atike ni tugula koy تعالوا واركعوا في ay na kumire mine Allah ta'ala nye koro aw ka bulo koro ta kata sangulo la aw ka kali aw ka lahiru ka ayna تعالوا اجلسوا ay na ka sigi aw ka nyongiri amba bulo koro ta kata Allah ba kanga lahiru ta نقسم بالله العلي amba kalini Allah ta'ala ya maskorota masa kilimpe masami mafiste funa kira akilimpe amba bana ke binyamin tanga ونعيده إلى amba se kana an fama akishile لك ميثاق أكيشلي. أن ندفع السوء والشر عن ikal lahiru ba an yoro ka fo duguma ta soro fo duguma fo ta soro ambe ama kali hal annu na kira so biya an na kira annu so biya تعهدوا جميعا في حضرتك ambe lahiru ta enye koro ala ikan nabi nyuma nye koro ambe lahiru ta ya Allah ta'ala enye koro ani kan nabi nyuma أن nye koro تظل أرواحنا للبقاء على عهدنا ka fo amma gota ni na fiyo ambe to an lahiru de ka فليحرمنا الله مغفرته ala ka an bali aka ya fala ويذقنا عذابه الأليم ala ka an lanene akan jangata juguma na
إن عملنا بخلاف nanyi bara were ke min danga lahidu te kilenye wi wara danga ala ka kalfa الله ابني ولا أستودع ni Allah taala ni de kalfa ala ni ma kalfa au ma bangi Allah taala fe علي ولدي بالله. akan de sigi au ma akan de sigi ma استودعت يوسف أخاه لا yusufu nya kalfa la wili de ba mi min ke au bo don nga on ta do au ye min ke أتمنى أن يصان من كل مكروه nga sisan bangi ni binami Allah taala kisi ka bo jugma kilinga na bela gelena حيا. note nawe ko were ke autina ni nyama soro de الحق معك يا fayta yitnye فلا ينبغي لأحد أن يثق بقوم nyer la imanga da ma wala ma omnu buka lahidu boroto nyere la الحق معك ifa fa ita yitnye اذهبوا وشدوا رحالكم. sita ata ka mena on siri akata sa Allahu akbar uye lahidu ta katla ku yere danga ala kana ya fawma fiyo ala ka nyanga ta jigu ka nuye do were ke menu ka lahidu te kilin ade ko ya kalfa alama ata kalfa uma Allahu akbar